Radio Royal FM sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma aw kulo bɛ aw ka radio so mandi la min ye Royal FM sababu ye lemanaw nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 6 tana gosira anw fɛ yan o waati kɛlen fɛn an kanbagaw u ka montubaw la u ka denbaya la o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati ye ko fɔ aw ye je kundugu kunungo a ma ladɔnniya k'a fɔ ye Samakɛ ale tun bɛ taama la ye ka taa ka ekɔliso jɔlen dɔ kolomo karili kɛ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan Bubu Jalo tun bɛ a kɛnɛ kan Radio Royal FM sababu tɔgɔ la kunun ko o tun bilalen bɛ ka don min kɔnɔ o ye senkɔrɔma dondonni ka ɲɛsin Mali sɔrɔsiw ma o dun a fɔra cogo min na kɛra o cogo kelen na adamaden bɔra kunungo kokura zeguaya maaw bɔra k'u ka nisɔndiya jara kosɛbɛ an ka finitugu la taama taara kuncɛ dugutigi fɛ dugutigi ale foliba kɛ kunu jeni olu a ma ɲɛ min kɔ u nana ka na dantigɛlibɔ kɛ colonel a fɛn min n'o ye Dr Sugɛl Kokala Mayiga ko kumaw cayara kalon ka ca o de kosɔn olu yɛrɛ nana ka na hakilina yira kɛ Dr Sugɛl Kokala Mayiga la baara min kɛra baara tɔ belebele bɛ yen nka baara min kɛra ko ani kalon minnu bɛ ka tigɛ n'u mana ka na ɲɛfɔ ko min man ɲi o ye o ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Irisi jamana o ye dongoloden Mali ma kunungo kokura avion belebele 2 o jiginna tun kunu ko kana ko tɔw dafa Sadio Kamara ale ni Irisi jamana lasigiden min bɛ an fɛ yan Burkina Faso an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minnu n'olu bɛ ni ka to damandingɛ la maa 8 ka taa maa 10 bɔ ɲɔgɔn la ko 10 litiri bɔnna litiri miliyɔn 42 wa ko alisa tɔ bɛ to 10 litiri miliyɔn 18 wa ko tile 3 walima tile 4 de bɛna kɛ o samanin na ninnu n'an ka sɔgɔmada in na dɔnniwari bakurubaw ye dɔnniwari min ni Karim Sibe bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka cercle kibaruyaw ye ye Samakɛ ni ɲɛmaaba don an fɛ yan Mali la ale ye taama kɛ kunu ka taa se Zekundugu a ye baara min kɛ an ka cercle kɔnɔna na o dɔ waliyalen min kɛra Zekundugu a ma ladɔnniya k'a fɔ ye Samakɛ a taara ka taa a ka ekɔliso dɔ jɔlen kolonbo karili kɛ kunu kunnafonilaw gɛlɛla la ka ɲininka a bɛ nin min na a ka hakilina fɔ Kajuru cercle denw ye min ka fisa o ye de an ka ye Samakɛ an ka kuma dɔw lamɛn an bɛ Zegu ani Zegu dugutigi jɔlen bɛ yan ministre Madame Sidibe Didewu Usman a ye ciden bila ka na a nɔrɔbila ko a tun ka d'a ye ka kɛ nin kɛnɛ in kan fo an ye baara min kɛ Zegu n'o ye ka kilasi 3 a équipelen ani direction ani magasin ani ɲɛgɛn 6 ka fara a ko a ma di dugu ma a dira ale de ma ka da ye ka kɛ nin kɛnɛ kan an ka clé ta ka di ale yɛrɛ de ma ale ka sɔrɔ ka clé di comité de gestion ma mais an empêchelen kɔ a ma da o ma a ye mɔgɔ bila an nana an ye nin kolomo karili kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ Zegu yan gouvernement ɲinɛnen tɛ o kɔ Mali ma ɲinɛ a den si kɔ Mali ma ɲinɛ a ka dugu si kɔ o de la an bɛ gouvernement senkɔrɔma tintin an bɛ baara min kɛ an bɛ gouvernement de senkɔrɔma tintin na olu ka baara de don olu de sababu la nin bɛ se yan donc u k'a dɔn k'a fɔ jamana in denya o kan ka renforcer jamana in kanu kan ka na den bɛɛ la bɛɛ k'a dɔn ko Mali ye dɔ kɛ ye donc an b'o kɛnɛ de kan donc an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin transition ɲɛmɔgɔw ma
gouvernement ɲɛmɔgɔ CNT ɲɛmɔgɔ an ka foli fo bɛɛ lajɛlen ani délégation ba de wulila ka na ka bɔ Bamakɔ PACP tɔgɔ la Parti pour l'action civique et patriotique, précurseur de la politique de l'action concrète parce que nous croyons fermement en dalen bɛ fɛn mun na ko ɲɛmɔgɔya tɛ dɔwɛrɛ ye k'i cɛsiri mɔgɔw ye ni ye Samake kunungo Zekun a ye ekɔliso min jɔ ye Kolongu Garde o kɛnɛ kan a dun y'a fɔ ni baara min kɛra an ka cercle yɔrɔ caman na hali an fɛ yan ka Zeguwa mara la Katɛlɛ hakilina jiginna maladunya k'a fɔ ye Samake a ye nin n'a ɲɔgɔnna jɔ kilasi 3 seconde cycle kilasi 7 fo ka taa se kilasi 9 ma a maladunya k'a fɔ o jɔra an fɛ yan Zeguwa commune kɔnɔna na Katɛlɛ o n'a ɲɔgɔnna min kɛra Zekun o de kosɔn fɛn min n'o ye Samake a tun bɛ kunungo ka nin baara nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya ta don senkɔrɔma dondonni ma a ma ladɔnniya k'a fɔ a don in a kɛra kun a kɛra Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen a kɛra fɛn min o ye Bamakɔ tɔn caman farala ɲɔgɔn kan kun maa ba caman maa kɛmɛ caman olu de farala ɲɔgɔn kan kun ni ka taa u ka laseli kɛ u ka senkɔrɔma dondonni ko o ta k'o ɲɛsin fɛn min Mali sɔrɔsiw ma o satikɛla an ma ladɔnniya k'a fɔ Tilekan Sanogo ale min ye nin hakilina in ta a y'a jira k'a fɔ ale y'a ta walasa ka a jɔyɔrɔ bin Zeguwa yɛrɛ jɔyɔrɔ bin faga fɛn min ni o ye nin taama in kɛnɛ kan Tilekan Sanogo a ye fɛn caman fɔ tuma min na ni a tun bɛ nin kɛnɛ kan fɛn min n'o ye Zeguwa dugutigi baara bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ ale ye laseli kɛ o laseliw y'a jira k'a fɔ nin ma bali ale la n'a tun ma kɛ de o de tun bɛ bala la nka a kɛlen na a ko a tɛ bala ale la a ye laseli caman kɛ hakilila fasoko de don minnu tɛmɛnalen ɲɛ olu y'a fɔ musoko in tun ye ko ye mɔgɔ kelen ko tɛ yɛrɛ ko tɛ o siratigɛ la denmisɛnninw ye hakilina min ta k'an sɛgɛrɛ ne hakili la n'u tun b'a kɛ a tun bɛ se ka bala an na nka kɛli a ma bala an na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zeguwa Maliko la Zeguwa a tile kelen yɛrɛ kɔfɛ misali caman bɛ yan o la an bɛ min fɔ bɛɛ ɲɛna denmisɛnnin ninnu olu de ye siniɲɛsigi ye ayiwa minnu bɛ ka jamana in sigi sen kan bi n'an m'olu dɛmɛ ne hakili la an ka siniɲɛsigi a bɛ kɛ bolo baara dɔ ye Ala k'an kisi o ma siratigɛ la foli kɔni a tɛ kɔ tigɛ dɛmɛ fana tɛ kɔ tigɛ sabu an ɲɛ bɛ min na mɔgɔ caman tun hakili yɛrɛtɛgɛlen don mɔgɔ caman tun hakili bɛ a dibi min na nka taalen ɲɛfɛ an bɛ ka faamuya sɔrɔ an bɛ ka ko sɔrɔ hali kunu minnu yɛrɛ tun da ko in na hakili la bi na u bɛɛ ye siraw ye u bɛɛ ye tɛmɛsiraw ye a bɛɛ tun an bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na a ka ja jamana wɛrɛw fana jamana wɛrɛw olu bɛ ka mankutu min lase an ma bi ni Ala ni gouvernement in tɛ ni Ala ni an ka sɔrɔdasiw tɛ a tun tɛ kɛ donc o la an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a lase an ka sɔrɔdasiw ma k'a daminɛ polisiw ka taa dugutigi ka sanga baara yɛrɛ daminɛ ale y'a laɲini k'a fɔ fo ka dugawu don kɛ fɔlɔ walasa kuma ka di ale ma kuma dira Imam Dawuda Disa ma ale ye dugawu kɛ kunun ani fɛn ka daminɛ an ka lamɛn. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. يسوع علينا وقبل ذلك
ne voit a dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen fo ka mɛri a n'a ka jama fo ka tila ka jeunesse min wulila bi ka jɔ ka nin taamaba in labɛn faso tɔgɔ la an b'o fo alhamdulillah a fɔra ko an ka dugawu de kɛ siga t'a la fiyewu dugawu ye wajibi ye maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan nin waati sabu ka d'a kan mali min na an ka ye t'a la a n'an ka faamu na foyi tɛ se k'an bɔ bolo la fo n'a kɛra dugawu ani an filɛ de min na o la an b'a ɲini ala fɛ mali ala k'a bɔ bolo la mali ala k'a bɔ bolo la ka deli ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini ka mali in bɔ bolo la ala ka a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ mɔgɔ o mɔgɔ y'a laɲini ka mali ni cogo ka mali ni janfa hali n'i kɛra maliden ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka i ka janfa ala k'a sigi yɛrɛ maliyɛnw nin waati in na nin waati in tɛ fara tuma ye nin waati in tɛ nafa mɔgɔ kelen ka nafa ɲini waati nin waati in t'o ye maliko la an bɛ yɔrɔ na bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fan kelen bɛ se ka mali bɔ bolo la o y'o o la an b'o wele k'a di da waati bɛɛ lajɛlen na maliyɛnw an bɛɛ ka jɛ k'an taw bila ka fanga fara ɲɔgɔn kan mali yɛrɛ ka sɔrɔ fɔlɔ ni mali sɔrɔla an ka lafiya bɛ olu kɔrɔ mais mali t'an bolo fɔlɔ n'an wulila ko nafa o tuma an bɛ laban jɔnya de la o la ala ka an kisi o ye. Imam Dawuda Disa ka kuma bɔla nin kan sani jɛkulu ka i kun da dugutigi fɛ i kan n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ gari kɔrɔ la yan an ka cɛkɔrɔba dɔw taara an bilasira o dɔ ye kolon Tarawele a ko kɔrɔ mana se ale ma togo togo nin kɛnɛ kan ale ka ɲi ka na bilasirali kɛ o la a nana jɔ denmisɛnninw minnu farala ɲɔgɔn kan ka dugawu dungu ye u bɛ baara min na ko ale ka dugawu b'u ye kununko a ye sen fa ka na jɔ nin kɛnɛ kan k'a sɔrɔ ka sira di kunu denmisɛnninw ma olu ka taa marisi kɛ ka taa dugutigi fɛ yen Musa Mariko ni ale ɲɛmaa ale tun b'a kɛnɛ kan ka fara fɛn min n'o ye Musa Sanogo Ansarudine ɲɛmaa tun bɛ nin kɛnɛ kan kunu an fɛ yan an Zegua Mali kibɛrɛw la a ma ladɔnniya k'a fɔ kununko taama min kɛra Bamakɔ hali n'a sɔrɔ jama bɔra tɔw la nin fana na kunu ko jama sɛbɛkɔrɔ bɔra ka kɛ kabako dan ye o la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min fɔra nin ko in na n'o y'a ye k'a fɔ ka sɔrɔdasiw sɔngɔrɔma dondo a kɛra lakika yɛrɛ kɔnɔna adamaden bɔra kun Bamako i bɛ ala kali ko adamaden kɔni tɛ adamaden ala ni jama caya fɛ o la o ye a yira minnu tun dɔw bɛ tali kɛ Segu Tunkara la don politɛrɛw kan depuis New York ale bɔra New York kunu a tun bɛ nin kɛnɛ kan ka fara Adama Jara Ben le cerveau ka fara ale kan bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan kunu o ye laseli caman kɛ o laseli bɛɛ tali kɛ fɛn min na an bɛ waati min na comme sisan ko bɛɛ ka wuli ka Mali sɔngɔrɔma dondo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasiw sɔngɔrɔma dondo na ka ca ala fɛ ko tɔ ka nɔgɔ kalon caman bɛ ka tigɛ ka da sɔrɔdasiw la a kalontigiyali ko malidenw de bɛ se k'o kɛ bɔli a ɲɛna ka d'a kan a ye a yira k'a fɔ Faransi tun ye janfa min labɛn o janfa tiɲɛ fɛn cogo si t'a la bi ni malidenw yɛrɛ tɛ o kɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ ko Faransi ka fɛn labɛnnen don walasa ka tiɲɛni don Mali kun walasa k'o tɔgɔ tiɲɛ lase Mali sɔrɔdasiw ma ko a tɛ kɛ malidenw sigilen ɲɛna o de kosɔn o ye nin wulikajɔ in kɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko Mali bilama in an bɛ bolo min kan o y'a ye k'a fɔ an tɛ MINUSMA fɛ tugun wa CEDEAO ye janfa min labɛn Mali ma yali ko Mali t'a laɲini a ka bɔ CEDEAO la wa a ma ladɔnniya k'a fɔ o kumaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen kunu muso dɔ yɛrɛ kɔni bɔra ale ye a yira k'a fɔ ko min ka ɲi ko an k'an sen bɔ nin bɛɛ la dɔ kɛra
min kɛra ko a tɛna o ɲɔgɔn na wɛrɛ tɛgɛ tun ko Mali ka sen bɔ nin bɛɛ la min kɛra ni Mali ni France intérieure o lase bi u y'a ye k'a fɔ ko hali France Paris kɛrɛnkɛrɛnnenya place de l'indépendance min bɛ yen maliden minnu bɛ Paris olu bɔra ka taa u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ France la ko France ka CFA wari a dunni ko a ban kuma sera wa n'a ma ban ɲa dɔ ma ko a bɛ ban ɲa dɔ ma jɛnɛkaw olu nana kunungo Dr Sugel Kokala Mayiga fɛ yen o nana taama la ka na a yira kuma caman bɛ senna bi ko ne olu mana ka na ɲɛfɔli kɛ a laban ko maliden caman bɛ don fili la o b'a sɔrɔ fili ko tɛ ko caman bɛ k'a fɔ dɔw ko jɛnɛ datuguna dɔw ko bi kɛra jɛnɛ kan dɔw ko jinɛ minɛna ko a bɛɛ lajɛlen kalon ye o de kosɔn ko Mali sɔrɔsiw taara baara min kɛ yen o baara kɛlen kɔfɛ de ko nana ka na nin bonyamasegin kɛ Mali gouvernement ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Sugel Kokala Mayiga o siratigɛ la o ye min fɔ ko dɔ kɛra nka ko belebeleba de bɛ kɔfɛ ka d'a kan ko terroriste kofɔlen ninnu u tɛ sɛgɛn o tɛ ɲinɛ wa ko Mali kana Amérique k'a fɔ lakana bɛ yen tan k'a ko to ten gɛlɛya bɛ jɛnɛkaw kan kosɛbɛ o siratigɛ la ko ni min bɔra olu da olu ye dugutigi ka ciladenw ye ani sigidalamaw ka ciladenw ye kuma caman min bɛ furancɛw la n'olu mana ka na a caman kalontigiya ko a bɛ kɛ malidenw dɔ ɲɛna k'a fɔ min bɛ jɛnɛ ko o kɔni o tɛ jɛnɛ. An ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma Sadio Kamara ale ni Irisi jamana ka lasigiden ni a bɛ f'a ma ko Ivor Gromyko ale taara Sadio fɛ kunu ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Sadio ye ko Irisi ka dɛmɛ ka ɲɛsin Mali ma dɔ de bɛ fara kan Ala ka diɲɛ don o don o de kosɔn kunungo a jarala k'a fɔ Irisi jamana a avion belebeleba fila o digina kunungo Kokura Bamakɔ Senu Pankuluji kɛnɛ kan ka na ni maramafɛn dɔw ye o maramafɛnw kow bɛ nale dɔɔni dɔɔni wa nin sen ta ye sugu wɛrɛw ye sugu wɛrɛ min ni minɛn yɛrɛ tɔni walima lakana jamana kɔnɔ a jamana mana bonya cogo cogo Irisi jamana misiri tɛ bi Irisi jamana kan n'a ma ye ko o fɛɛrɛ laban minnu kan ka tigɛ a ma ladɔnya k'a fɔ kunungo ko o de nana ka na di Mali ma o ka lasigiden n'o bɛ tali kɛ Ivor Gromyko la ale ni Sadio Kamara jɔra kan kuma in fɔ ko Sadio ye danamaba ye ko Sadio ye cɛ ye ni bɛ fɛ k'a ka kuma bayɛlɛma ko cɛ lo ka d'a kan ko o n'u ka baaraɲɔgɔnya a bɛ jɔ jɔyɔrɔ min na ko o jɔyɔrɔ barika ka bon kosɛbɛ a ti kuma caman fɛ n'a kɔni bɛ min fɔ k'a b'o fɔ dɔrɔn k'i jɔ wa ko o fana a bɛ fɔ o de ma ko cɛya wa ko danaya nana nin cogo de la ani colonel Assimi Goïta o jɔra jɔyɔrɔ min na ko Mali b'a a yɛrɛ sɔrɔ sisan lasigiden y'a jira k'a fɔ ko o tɛna dan kɛlɛkɛ minɛn dɔrɔn ma olu ka kɛlɛ min filɛ ni Ukraine o kɛlɛ min kɛra sababu ye ka na nafaba de don Irisi jamana kan o tun tɛ min sɔrɔ san 10 kɔnɔ ko kalo 2 nin kɔnɔna na o ye tɛgɛda caman kan misali la ko ni diɲɛ tila bi diɲɛ min ka ca mɔgɔ min ka ca ko mɔgɔ faama bɛ Irisi jamana fɛ bi n'a y'a sɔrɔ maa hakɛ ye 7 walima miliyari 8 bi diɲɛ kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ maa ye miliyari 7 walima miliyari 8 bi diɲɛ kɔnɔ ko Irisi jamana yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka min ta ko a bɛ n'i y'a tila 2 ye Irisi kelen k'a bɛ miliyari 5 a n'a kunkanfɛn ta o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o baara min kɛra ko o de kosɔn sanni feere bolo ma tɔnɔ min donna Irisi jamana kun fiɲɛ in na a ɲɔgɔnna ma deli ka don kabiri foroba kɛlɛ 2nan tɛmɛna n'o ye deuxième guerre mondiale ye o siratigɛ la Ivor Gromyko ale ye nin laseli kɛ kunungo ka o y'a sɔrɔ colonel Sadio Kamara ale bɛ nin kɛnɛ kan Burkina Faso minnu n'olu tora damandingɛ la a ma ladɔnniya k'a fɔ ko halisa u maa 8 wa walima maa 10 bɔɲɔngo di nana to o da la ko a bɛ ɲini ka kalo 1 bɔɲɔngo bɔ bi o kalo 1 kɔnɔna na ɲamada ninnu kan wa ko ji min bɔra dingɛ kɔnɔ 10 litiri miliyɔn 40 ani miliyɔn 2 o de bɔra ko nka o bɛɛ lajɛlen n'a taw ta ten ji min bɛ sɔrɔ dingɛ in kɔnɔ k'a ti jɔ ji litiri miliyɔn 18 na wa ko miliyɔn 18 o tɛ ka bɔ ten don kelen ko kelen bɛ k'o boloda k'o bila don 3 bɔɲɔngo ko ka da ka ji bɛ mɛtiri hakɛ min kɔnɔ k'a ti jɔ mɛtiri 7 ani dɔɔnin na wa ko o kɔni kelen bɛ ka vitiri u ja ye
visite ni u hakilla k'a fɔ ma ko fɛlɛ ninnu kan ka sɔrɔ visite kɔnɔna na a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko u kɔni man jan la tugun nka a lasɔrɔli ko fo tile 3 ka taa tile 4 bɔ ɲɔgɔn la o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɔni minnu soma bɛ dingɛ kɔnɔ olu kɔni jigi tigɛlen don bi k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen k'a fɔ nin bɛ kɛ ka nin to nin na ko a dabaliya ban kɔni bɛna a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Nigeria a b'a ladɔnniya k'a fɔ Nigeria kalafili ye san 2023 ye o de la a jarala k'a fɔ fɛn fɛn bɛ k'i bolo mana bɔ kalafili nɔfɛ ko yanni kalo min filan kunna tile 16 cɛ ko bɛɛ lajɛlen ka walan sɛmɛ ka bɔ gouvernement la ka sɔrɔ ka taa ka campagne o boloda walima ka k'a yɛrɛ kofɔ kɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ministre caman olu bɔra la ka da ka ko bɛɛ lajɛlen hakilina ye min ye Muhamadu Buhari nɔnabila olu bɛ se ka a ta cogo min na kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman ka f'aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan aw kan bɛ an tɛ kɛ yan sini o la an cila bilalen b'an senkɔrɔ an bɛ to o la sini sɔgɔma ne bɛ aw fo ka waliɲuman ka f'aw ye k'aw kan bɛ waati wɛrɛ a to bɛ n ka sara Mamadu.